Biasibiri December kalo kile mugan wolonfila samba flani mugan ani duru an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ale cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni y'a laɲini ka bingani wale ni ka o ta ka anw ka finitigilakaw olu dagayɔrɔ kɔni ka o sɛgɛrɛ sandare ale bɛ kayi kɔni o mara la o karogɛlɛn diinɛ tigilama dɔw bɛ tali kɛ Jésim kan Jésim ale ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ka taga se FLA ma o ye Front de libération de l'Azawad ye ale ni Kayema Katiba Ansardine du Masina a kɛra fɛn min ye kunu December kalo tile mugan ani wɔɔrɔ san 2025 ani duuru a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 14 tɛmɛnen ni sanga 2 ye wagati min na an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni olu ma to kɔ ka sababuya kɛ u ye garan da banbagaci wale tigilama ninnu na u taara ka u ka su kɔni ni ka o to kɔ ka tila ka taa k'u ka maa joginanw ni ka olu fɛnɛ to yen nɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu fɛnɛ ni ka o minɛ u la. San kɔni ale bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ kɔni o ma ka kɛ ni san laban baaraw kɔni olu ye fɛn min ye Kayi polisilakaw ye ni o ye 2e arrondissement ye a cɛbaw kɔni olu farala ɲɔgɔn kan dɔgɔkun laban in na sa ni ka se ka larawuliw ka olu kɛ larawuli senfɛ u ye tɛgɛ da maa 9 kan o maa 9 ninnu kɔni ka baara tɛ fosi ye ka ɲɛnaminimafɛnw ni ka olu kɔni ta. Comité interministériel de gestion des crises et catastrophes u ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye taji ye ni o ye citerne ye o kɔni donna an ka jamana ale kɔnɔna la December kalo tile 25 kana se a tile 26 ma san 2025 ani duuru citerne hakɛ min donna a bɛ jɔ citerne 600 ni a kunkanfɛn kɔni o la ni wagati in na u kɔni bɛ douane ka bolo kan. Bagan olu ka sɔgɔli o daminɛna kunu December kalo tile 26 san 2025 ani duuru laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka bagan miliyɔn 83 ni ka olu kɔni sɔgɔ san 2025 kana se san 2026 ani wɔɔrɔ kɔni o ma o bagan dɔw bɛ tali kɛ kamamafɛnw ka taga se bagan wɛrɛ tɔw kɔni olu ma olu kɔni bɛna sɔgɔ walasa ka se k'u kisi bagan banaw olu tɔɔrɔ ma. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ banabakaw olu fɛ yen nɔ kuranko ani jiko kɔni o gɛlɛyalen bɛ yen nɔ kosɛbɛ ka taga se nɛgɛjuru siraw fɛnɛ kɔni olu ma u tɛ ka se ka o si kɔni ni ka o sɔrɔ u kɛlen don ka weleweleda ni ka o bila jamana marabagaw ma ko k'a lajɛ ka u kɔfilɛ olu la walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la Niger jamana marabagaw u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka jamana ye u kɔni tɛna na visa ni ka o di lamɛrikɛnw ma ka don u ka jamana kɔni o kɔnɔna la ni laɲini yɛrɛ kɔni kun ye fɛn min ye lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Donald Trump ye ale kɔni ye sɔnni sigi jamana damadama kɔni kan k'a yira k'a fɔ ko o jamana damadama kɔni visa tɛna di olu ma ka don u ka jamana ale kɔnɔna la fɛn min ye ɲamɛ ni o ye Niger jamana ye olu kɔni tasara bere ni ka o ta k'o da lamɛrikɛnw olu kunna. Russie ale kɔni ye drone ani missile la ni ka o kɔni kɛ ka Zelensky ka jamana kɔni ni ka o susu a kɛra sababu ye sa ni ka maa kelen kɔni ka o bɔnɛ ani na maa 19 olu joginna maa 19 in na sa maa 11 u taara n'olu kɔni ye labitaniso kɔni o la an bɛ lɔdɔniya k'a fɔ ka a kɛra kunu juma su ka dugu jɛ bi sibiri December kalo tile 27 kɔni o la ka lɔdɔniya k'a fɔ ko fɛn min ye Volodymyr Zelensky ni ale kɔni ni Donald Trump kan ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min kɔni ni u kan ka kuma dɔw ka olu falen u ni ɲɔgɔn cɛ. Kunu juma December kalo tile 26 san 2020 ani duuru maa 2 kɔni olu fagara Israel la kɔrɔyan fanfɛla o la sigana kɔni o taara Israel la fintigilakaw fɛ ni ka ɲɛsin Palestinien dɔ kɔni o ma o Palestinien yɛrɛ kɔni ko ale bɔra u ka dugu la dugu min a bɛ wele ko Kaba Tia o dugulama kɔni ale de kɛra sababu ye sa sigana taara k'ale de sɛgɛrɛ k'ale de kɔni ye nin maa 2 ninnu ni ka olu faga terera sa Israeliens ka ministre bɛ yen ni a ɲɛsinen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabaw olu ɲɛnabɔli ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka bingani wale min kɔni ni o kɛra ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ ko ka tasara kɔni ka o kɛ teliya la. An bɛ taa
Siga dolanci ale bunankun kan an ka samata sɛgɛw olu kɔni ni mara kɔni karila ɲɔgɔnna kunu kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni ni ale dolanci yɛrɛ kɔni labana kelen ani kelenna ni a fila bɛɛ kɔni kɛra ni penalty de maliyɛnw yɛrɛ kɔni kun kelen don ka u jigi bɔ u ka dolancilaw kɔni kan an b'a ye k'a fɔ kunu dolanci kɔni ale senfɛ u jigi kɔni fara kosɛbɛ mali dolanciko kɔni ale la maliyɛnw kelen don ka u jigi da u ka dolancilaw kan k'a ye k'a fɔ ko n'a tora tantɔ k'u bɛ se ka san sɔrɔ dolanci tɔ kɔni ale la Mali kunnafoni jawara lajɛbɔ ni kunnafoni damadɔ tun b'a bolokɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan